alaka Mamadu ne ne mani filmé wallahi ne sigile flani kone atoko idi fe be yorani na ya yiri me yorani na ya abme mana fa ko na nya be yorani na ya wallahi ne tingalo tige aflani wallahi nini afo ko ay taninge wasro ne yake ka fo de ko ne ba ne ko ay ta yiri bo kunete ne afle billahi bita ngaba blela amin ngaba ble parce que ngaba on ba fo kana dama ete mama do on ba fo ngaba sewga kana do on ba fo ngaba na fo ngaba ble dro on ba do ko frabay bita ngaba blela aboli fiye mi atibo ma jaka bita ngaba ble kora ba fe ibe ngomo dobo ka tlebia va ko ngomo dobo ka babo ka kinya ka bo ngaba ble frabulu ni bi shida do ibo frabulu hakebo meniti shida do ibi frabulu muga ani kelembo ibi na susu ni nyoy ka mugu ka ti kuljila tlemu ga ni kele ibi mogo do soro ha sengebe ka kolo dawla kacha ha kacha kramo ka ibi tla ka nugule pere ni yiri ndo na kera fitri wale sa ko ko nga ajala sa de ndo de dunya la ka be jamana ala ni la bu men bana dunya la ka be jamana ya fama ola mina mi fay ni atigara ka te tubu yiri aga na tulo ga yiri la de yoro ne qur'ana dama sa adama de ga fura yiri bala ala yiri dama ko yala de kama koko sumaya no nete no lui ne fa ni ne binaga no le farma ko pitigo yo quoi nya fo nte no yo quoi mi se ka fara fi fura era mi fo ezoka o dai aga hage to che fura suno aton bana fura na o tene ka fe mais sekere la ne de bi yiri dima shini take abeke tanga bable boni mbo chugula ibe ngaba ble korovela ngoma bo katli bi ngoma nga atana emi kana so aka bu ijaka na bori jaga na kura etigi abore mi jaga etidu dala ika ko bichen bonga be fogada ika ko bichen ana na ma fam de ne ya fo ma fo ngaba ble te bokadi mama ko ne ga sekere instra no de bora ijaka etitanye de parce que ibi ifana bojiri na de ka lese kana so aka boy jaga ibi tleta fa de jatemine o la wulada u fe wal ma sufra aliti bode bi tleta fa de jatemine ki ma bojiri la ka ne lese foga ita sura ya fa mo karamo ka yini nge na yini nge wuli bali do ni ni susu kan mugu ke ko lila tle mugu ne kele karamo ka alabi yela ma do ko la aya fo ko kele ko gura kele yiri amina yiri kono parce que na amina ta labani kilisi de ay qur'ana do di qur'ana ti sega bansa go alamina shara qur'ana tawana ndi oda ko jalmo ay am hal na ma di kureshi ka tawana ndi doro kureshi ne baga di amati kureshi no bon kureshi wa ay jol dara ma fla di ayo na ya be di shukele do wala ko jan dara lama kana jakada do lama kana jakada don wa manda to ala ya da to ala do taranga sina fu niti ga yoron na ki ngulu kilo gura morde do be no le nyangoy ala yam la lu sabe nga ubi hakili to ala morde ay lama kana jakada ta suma wallahi billahi tallahi ayatule ba fi nini alachi ni ka dumini daga ni ya dawa kama ka asaba kono lama kana jakada daga kono shekele asigi ga gaka no daga mi ka duko no bi ka duko no ko duni mi tobola dumini mi nyini ngale na ala laiti de sala hal ni bi ma kene badu lama kana jakada kana so ya flade asaba kono shekele sari lama kana jakada ya fama ko ko lo jango madi yango to la lu ko ka chakwa lu jam plene ko to plene ntolu la ko yiri dia ngata angata ni yiri yiri adama de changer we yiri de ne la ka jo faka dawma mo ko be pa kuna de sono jo faka ere de ko bay se ko selfali ya fama jo faka ani ngunje mina ngunje bo chugo do fi fo aya bo nga
ni somɔgɔ tɛ burusi kɔnɔ o sɔrɔ de man di ale tɛ san sugu la a tɛ san sugu la wa a tɛ k'o don bɛɛ a bɛ k'o tile kelen tuma dɔw la ni min cogo dɔ i bɛ kalo 2 kɛ i tɛ se k'a don in sɔrɔ a y'a kɛ n'i y'a kɛ ni jama ma koli la i kɛra commerçant ye o i kɛra karamɔgɔ ye o i kɛra entreprise ye o i kɛra faama ye ni jama ma koli la ni tɛgɛ tu Ayatoullah kunjɛ la k'e tɛ fila ye ngunjɛ n bɛna d'i ma suma wallahi billahi ne mamuso y'a di ne ma ne taara ne y'a kɛ kabini bɛ gerebuya la sisan ne a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ne bɛ nin ko ninnu na ko ne ye n daminɛ bi o kuma fɔ ne ma ko cɛkɔrɔbanin parce que n ka mɔgɔkɔrɔ ko ninnu kama minnu kun bɛ n lagosi n'a ye dɛ cɛkɔrɔbaniya ko ka di ye cɛkɔrɔbani ko ka di ye dɛ bi ne fɛnɛ kɛra sini ye ka tɛmɛ olu kan sisan y'a ko a k'olu de bɛ ten quoi mɔgɔ minnu b'i lagosi kana ni ko dɔw fɔ ne ma ko cɛkɔrɔbanin kana dimi dɛ kana dimi cɛkɔrɔbaya tɛ n si cayara ye kɛwale de ko don ala ɲɛ tɛ cɛkɔrɔba fagobatɔ dɔw bɛ gɛrɛ la ni ɛri la a f'a f'u ma ko vieux père ala k'an kisi o ma a b'a lamɛn a bɛ ŋuɲɛ tigɛ murudɛɲɛ kelen ni murudɛɲɛ 2 kɛra min na ka n'o ta ni murudɛɲɛ 1 ma se ka fɛn o fɛn tigɛ ka n'o ta ni murudɛɲɛ 1 ye fɛn tigɛ o ta dumɛlakaw t'a dɔn sisan ni muru b'i bolo sisan i bɛ ŋuɲɛ minɛ ta dɔrɔn k'a caro walima a kɛra muru qualité o qualité a kɛra bese o a kɛra muru ye o muru kɔni k'a tigɛ siɲɛ 1 ni muru ma se ka fɛn tigɛ siɲɛ 1 ka n'o ta o kɔrɔ k'o t'i ka mago ɲɛ na ni muru ye kisa min tigɛ siɲɛ 1 i b'o ta i b'a susu don min na a fɔ ko kalo ye baro sigi walima tile ye baro sigi e b'o dɔn tile 15 wa ayi bɔn a tɛ se ka kɛ kalo tile 15 parce que tuma dɔ la hali kalo tile 17 a bɛ baro sigi i b'a sɔrɔ kalo kolilen don fɛn wɛrɛ kelen don k'a koli a bɛ kɛ waatinin dɔ de kɔnɔna na o waatinin kɔnɔna na i bɛ muɲɛmugu in de kɛ ji la i y'a faamu wa i ko yanni karo ka baro ka fɔ de walima yanni tile ka baro ka fɔ de baara ma ban dɛ nin filɛ nin a bilahi e bɛ nin mugu sɔrɔ a bɛ kalo 3 kɛ harami tɛ bɔ a kalama a fɛnɛ de mɔgɔ bɛ na fɔ ko ka tile 2 ka baro sigi wali kalo 2 ka baro sigi i y'a faamu wa a bɛ kɛ de koyi mais ni mɔgɔ min tɛ fɛ k'a jɛ fiyewu k'a minɛ kalo o kalo tile 12 ka taa bila kalo tile 16 la a kɔni b'a kɛ o kɔnɔna na o tɛ wuli fiyewu mais a tɛ su bɛɛ de k'a la a bɛna kɛ waatinin dɔ de kɔnɔna na o la ne m'a faamu dɔrɔn fɛ i y'a faamu o tile fɛnɛ b'a kɛ tile b'a kɛ dɛ ni kalo y'a kɛ don min na o dugujɛ walima o dugujɛ 2nan taa tile lajɛ a y'a kɛ bilahi ale de b'a to mɔgɔ de bɛ sigi k'i lamɛn ta i kɛra karamɔgɔ ye o ale de b'a to commerçant jama de bɛna fili la ne ta ma ɲɛnabɔ ne ka wari dira ne ka wari ma di ho ha ho komi dimɔgɔba nin don mais f'i k'a don o de la bamananw b'a fɔ ko bɔ don bɛ yiri la ko don bɛ yiri la a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ dɔrɔn ko n'a fɔra ko alamisa ni juma la o ko tɛ o bɔ don bɛ yiri la ko don bɛ yiri la n'a ɲɔgɔnnaw de ko don n'i ye ŋuɲɛ tigɛ nin cogoya in na k'a susu kalo bɛ ka baro sigi don min na de a bɛ ko